Sajina Malutra, Bobby Doll, Sajina, Lara Dubta, Sajina Shakti Kapoor. Hello, police control room. Nago pulusuka so doa, pulusuka so. Abinam faga, Sajina Malutra do. Aneche. Ko Sajina do ko ya Sajina ka soyewa ko ya ngo so de a chede ne Avinash Malhotra yi ke na folotigi bande société Malhotra tigi ko imso de wulele ke sa police solo awa ko mi ba fodo bi faga fo bi atigi afa No issue at all. Awa kwansera misoko na amika konyeni awa anyi awa ko ga jigana na benche awa ko ini muso famana wati mena kwa grita bela ineru bien 1h30 wati nya grita bela parce que ne fera nyongo doni souve suro ako feno yera san fede o ka futu ta akanyo murule fute jugorla You're right, Mr. Malhotra. o ki chefo suro ni muso fora nyongo kusobe kombi mina kasaba wage yi musofa ko polisu do wa ene nyema Sajina do Malhotra musodo ne che kule kamike on ni gara 4h du matin muso fama woli ge muso magante kaina nyema abina fa anche akone ten kalama ne ba do muso mangando ga femi kera ne to kalama ne bi chien de fienti galofie ne ma bade dugo bebendo memi ngoni fa anyama yani atiki ga muso fa ne muso bi yoro mina yatla ne ma muso fa anten ko en kalama ay muso kisi yaranga iritarta ko Avinash karange malangolo yi fembe bi no mina ka fo yi muso fa yi muso mangambi ebi muso fa amta ma wore jumenyini yi muso yi to ko fonche abna fa anche ebe fa ngamo wore ni prefu bebi no mina muru yira ito ko no bula ebe fa ngota ma wore jumenyini ok mon famuya jateminɛ la esike ka siga yɔrɔ dɔ y'a la ko bi adamadenw fɔlɔlen do koyi ninnu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka kɛ nafolotigi ye o fɛɛrɛ kelen de b'u bolo walasa ka anw bila fili kɔnɔna na nka n'an bɛ ka taa an bɛ se ko min don ko ne ka client do a ka avocat de ne mɛ fɛ ka a ko bɛ jɔnni bolo k'a bɛ ne de bolo Vishnu Patak inspecteur Vishnu Patak
यहाँ पर जो कुछ भी हो a रहा ko bɛ na de bolo e ko cogo di है, मेरी मर्जी से हो रहा है आपकी मर्जी से। ko diyara n ye n'a b'e bolo इंस्पेक्टर अफसर, i bɛ yafa n ma कानून आपको आपकी मर्जी से चलाने की इजाजत नहीं देता sariyaw ye tɛmɛsiraw de ye an b'u bonya an bɛ bɔ a fɛ है तो पहले n bɛ fɛ ka kuma n ka kiliyan fɛ ऑर्डर लेके आए। ayiwa a ka avocat de ye ne ye n kelen a n'a kelen सक्सेना ko sakisana वकील साहब सही कह रहे हैं, avocat ye tiɲɛ fɔ i b'a n'a ka kiliyan to ye u ka kuma नहीं करनी चाहिए। आखिर अविनाश साहब कहीं जात होने वाले हैं हमारे पास ही हैं। n'o tilala waati min na और अगर आप an kan ka bɔ sira min fɛ i b'a fɔ a yɛrɛ ye sariya fɔ cogo min na an bɛ b'o fɛ अगर अपने साथ ले जाएंगे तो आप गलत समझते हैं। इसका फैसला तो कल सुबह ही होगा। a k'a diyara n ye kojugu n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ procureur fɛ yen ko n sɔnna ये सब क्या हो गया? e ko nin kɛra cogo di ये कैसे हुआ? mun ye sajina sɔrɔ पार्टी में थे? e k'a kun ma ɲɛnajɛ la sɔrɔ खून joliw ni fɛnw ka taa ye n'u ye sajina joli ye तो जब आगे पुलिस वालों की तरफ सवाल पूछे। k'ale kun ka nin fɔ faamaw ɲɛna o la o kun b'a dɔn ko ne m'a faga कदम को हुआ क्या? ko ne ma siga i la koyi ne bɛ fɛ k'a dɔn a kɛra cogo di ne ni aw farala dɔnkɔrɔ la तुझे लगता है तुम झूठ बोल रहा है? a ko dɔ de bɛ sɔrɔ ka ne muso faga ne yɛrɛ tɛ foyi kalama nin ko la n teri de ye nkalon t'an cɛ लेकिन क्या i dara n na wa मुझे अपने आप से ज्यादा तुझ पर भरोसा है। a ko ne dalen b'i la an ka jɛ tɛ bi jɛ इस पर हाथ भी नहीं उठा सकता। an bɛ jɛ k'a ɲɛɲini तू चिंता मत कर, i b'a bɛɛ ɲɛfɔ n ye ये भी जरूरी है। n'i ye tiɲɛ dɔn n bɛ se k'i dɛmɛ उसके बाद देखते हैं क्या करना है। n bɛ n seko kɛ dugu bɛɛ bɔra malo taara nafolotigi a ɲɔgɔnna fila foyi tɛ dugu kɔnɔ ko minɛna k'a y'a muso fa siga kɛlen b'a la diɲɛ bɛɛ bɔra bɛɛ bɛ fɛ k'a ye ko nin ye kabako ye an bɛ procureur fɛ yen n'o ye monsieur le juge ये चाकू पर पाए गए उंगलियों के निशान wa ko muru yera मिस्टर अविनाश मल्होत्रा के हैं। nafolotigi Avinash a bolonɔ bɛ muru in na टेप पे संजना मल्होत्रा की आवाज, a furumuso mankan o talen bi yan मिस्टर मल्होत्रा का नशे की हालत में पाया जाना, a bɛna faga n cɛ कुछ भी याद न आने का बहाना ko preuve bɛɛ bi yan min b'a yira k'a fɔ ko nin kamalen min jɔlen filɛ ko maa fala don k'a y'a furumuso fa मैं संजय पाठक अदालत से दरख्वास्त करता हूँ ayiwa faamaw किसी भी हालत में olu de y'a las'a ma थैंक यू ऑनर। wala an bɛ min don a la o de ye nin ye an b'ale ka kɛnɛ kan योर ऑनर, a ko faama जितने भी इल्जाम nin ye लगे ne ka kiliyan ye jugu galo dalen b'a la k'a fɔ k'a y'a muso fa पूछताछ करने के बहाने उन्हें परेशान करना चाहते हैं। ayiwa polisiw b'a ɲininka waati min a siranna a ma se ka kan jɔlen fɔ u ye siga ta k'a k'a la एक इज्जतदार आदमी होने के साथ साथ nin ye maaba de ye बड़े बिजनेसमैन, affaire ba don nafolotigi don आदमी जितना बड़ा होता है a ye maa caman dɛmɛ उसके पास छिपने की जगह। dunan tɛ an ka jamana in kɔnɔ maa don a b'a yɛrɛ dɔn a tɛ sɔn kojugu ma ये एप्लीकेशन में साफ साफ लिखा है कि जब तक ये केस खत्म नहीं हो जाता, इससे मल्होत्रा ये देश से तो क्या इस शहर से भी बाहर नहीं जाएगी। ayiwa fagali bɛ kɛ waati min maa dɔ yɛrɛ ma da la k'a fɔ n'a kun bɛ dugu in yɛrɛ kɔnɔ fiyewu माय लॉर्ड, इनका बड़ा और रईस होना इसके खिलाफ है, a ko nin teri de ye nin ye क्योंकि अगर बेल मिल गई तो अपने पैसे an solila u solila ka taa a dalen sɔrɔ yen nafolotigi don cɛ don fɛn bɛ n fɛ ani n ti maa fa o ye fila de ye anw bɛɛ lajɛlen bi yan k'a ɲɛfɔ hakili b'i la o ma i b'a jateminɛ min ni min ka kan o ka da o kan अदालत मिस्टर अविनाश मल्होत्रा को 14 दिन के पुलिस a ko yanni tile 14 cɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ni ka kiiri ni ka a fɛsɛ k'a walaka bɛɛ k'i ka faamuyali sɔrɔ a la yanni tile 14 cɛ ha jama girinna ko nafolotigi minɛna Mallhotra minɛna ko Avi nin y'a dɔnbagaw ye अभी इसे क्या हो गया
k'a kɛra cogo di nin y'a ka secrétaire muso de ye ko ne bɔra Amérique dɔrɔn n y'a ye télé la k'a fɔ k'i minɛlen don ko ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn min bɛ sen na e ɲɛ b'a ko la cogo min ne yɛrɛ ɲɛ b'a la ten ko ne b'a dɔn i bɛ Sajina fɛ koyi bɛɛ b'a dɔn i b'i muso fɛ ko nin bɛɛ bɛ nɔgɔya a ko ni Sajina yera a bɛ diya n ye k'an ka taa ayiwa ne kɔni ye kan bɛɛ fɔ a ye ne muso ne m'a fa a bɛ se ka kɛ dɔ ye muso fa ne bɛ muso fɛ o ma ne se ka hali ɲinɛ fa ayiwa an kɔni dabali b'a la bon preuve bɛɛ bɛ e nɔ minɛ ne m'a fa jɔn y'a fa o de an dabali ban ne bɛ se k'i dɛmɛ n bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛf'i ye ne muso ka di n ye a tɔgɔ in yɛrɛ ka di n ye Sajina ko e siɲɛ fɔlɔ ka i muso ɲɛ a kɛra min i muso ɲɛfɔ n ye an ka ɲɔgɔn bilasira yanni ka kiri don cɛ ko ne t'i ɲinɛ o don kɔ a miiri nana hakilinaw nana n'a ka secrétaire muso ye ɲɔgɔn ye ko baara tɛ bi ko bi ye ɲɛnajɛ ye ko papa ko n ka patron filɛ Avinash Malhotra ko bi ye fête ba ye san yɛlɛma an bɛ 31 kan k'a fête yan ko papa k'a nana 31 fête la ko an bɛɛ de invitera an nisɔndiyara i nana n wasara an nisɔndiyara kojugu patron k'an y'an teri bɛɛ wele Avinash ko bi ye an kana hakilinaw yɛlɛma bi ye suba de ko n y'a faamuya e ye mun faamu ne ye fɛn dɔ fɔ papa ma dɔrɔn i ma nisɔndiya n t'a dɔn k'a fɔ n'i ye baasi fɔ k'i ma baasi fɔ ko ne bɛ tulonkɛ de la ko ne m'a dɔn i ye min fɔ ko bi ye san yɛlɛma ye ni san min yɛlɛma ko b'i la n bɛ dugawu k'i ye i ka furumuso ɲuman sɔrɔ parce que patron cɛ ganna o cɛ man ɲi dɛ ko ne yɛrɛ tɛ muso la yan ko n bɛna se ka jarabi min na ko san ma yɛlɛma fɔlɔ yanni san ka yɛlɛma an bɛna ye o ala ka san k'i ka san ye i ka bɔ cɛ ganna ala patron ko cɛ ni muso ko yanni seconde tan cɛ an bɛ taa san kura la